Salamu alaikum. Que la paix soit sur vous. A bɛ fɔ o ma cogo di an ka kan na? La paix, o bɛ wele cogo di an ka kan na? An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Bi an ka ɲɛfɔli sera la paix kumaden de ma an ka kan na. N'a fɔra ko la paix wala salamu alaikum, o bɛ fɔ cogo di an ka manden forobakan na? A bɛ fɔ la paix wala salamu de ma an ka kan na ko jɔ. O jɔ, o kɔrɔ ye mun ye? Jɔ ye bɛn, kɛlɛbaliya, daha, hakililatigɛ, olu bɛɛ lajɛlen dafalen de bɛ wele ko jɔ. Bɛn bɛ a yɛrɛ sɔrɔ o de kɔnɔ. O la, ni a y'a lakɔlɔsi, an fɛ yan nɔ, an bɛ to ka a fɔ ko sinankunya jɔ bɛ fa karisa ni fa karisa cɛ. O kɔrɔ de ye k'a fɔ ko olu man ka tɔɔrɔ ko foyi lase ɲɔgɔn ma. O la, dɔw b'a ko sinankunya jo, a fɔcogo ɲuman de ye jɔ ye. N'a fɔra ko sinankunya jɔ bɛ fa karisa ni fa karisa cɛ, o kɔrɔ de ye k'a fɔ k'u man ka tɔɔrɔ ko ale ni gɛlɛya ko foyi, u man ka ɲɔgɔn na kasi, u man ka ɲɔgɔn tanama ko foyi kɛ ɲɔgɔn na. O de kosɔn a bɛ fɔ ko sinankunya jɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. O la, la paix, a kɔrɔ bɛ bɛn min ma an ka kan na, o de ye nin. An fɛ yan manden kɔrɔma, ni den min sɔrɔla kɛlɛ kɔnɔ, olu tɔgɔ bɛ da ko jɔkɔ, jɔ kɔ, jɔ kɔfɛ. O la, ni ko kɛra fana ka bɛn, a ɲɛna, a bɛ fɔ jɔ, an kan bɛ nin de ma. O la, ale bɛ bɛn, hɛrɛ, hakililatigɛ, daha, o bɛɛ dafalen, o de bɛ wele an ka kan na ko jɔ. O la, bi kɔfɛ, n'a fɔra ko salam walima la paix, o fɔcogo ɲuman an ka manden forobakan na, o de ye jɔ ye. O de kosɔn bi n komɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fo ko i ni jɔ. O ye salamu de ɲɛfɔtɔ ye an ka manden forobakan na, ko i ni jɔ fa karisa. O kɔrɔ ko salamu alaikum fa karisa. O la, ni nin kumaden in diyara ye, an b'a fɔ ko a y'a lajɛnsɛn aw ka kumaden in na baara. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen.